diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn Mali ɲɔgɔn tɛ i k'a dɔn kalaya ni goniya la bon jabate i k'a dɔn kɔsɛ in na fɛn dɔw kɔni ye Mali sɔrɔ bon jabate i k'a dɔn nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o de ye tile yɛrɛ kalaya ye cakɛda min n'ale b'o suma agence Mali météo a kumana bon jabate ni ka jatew bɔ a ko araba tɛmɛnen avril kalo tile 3 san 2024 bon jabate fɛn kɛra i k'a dɔn kayikaw fɛ yen i k'a dɔn nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ a ɲɔgɔnna ka kɛ ala ni dugukolo kalaya ni tile kalaya a yɛlɛla i k'a dɔn degré 40 48 degré C o de kɛra kayikaw fɛ yen bon jabate nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ abada ala diminen don wa bon jabate k'a dɔn tile kɔni gɛrɛla na sen fo k'a fɔ k'a to ten maa bɛ se ka jateminɛ kɛ san 1988 a ɲɔgɔnna dɔ de la ka kɛ gawokaw fɛ yen o fana kɛra 48 degré bon jabate i k'a dɔn température n'o ye kalaya a ka yɛlɛli Bamakɔ a min ye Kulukɔrɔ ye Gawo Menaka Nara San Segu Douanzan Tombouctou ani Moti bon jabate sen ŋɔni a fanga bonyana fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ka daminɛ avril kalo tile 2 ka n'a bila tile 5 min ŋɔni ye tile ye a ka yɛlɛli barika bonyana Mali météo y'a fɔ a ko i b'a ye k'a fɔ avril kalo tile 2 44 degré degré 44 min ye o dugusɛjɛ degré 45 alamisa degré 4 i k'a dɔn ayiwa min ye juma ye i k'a dɔn degré 43 bon jabate a ko nin tile ko in nin kun dun fɔra o k'a fɔ tile ka gɛrɛli dugukolo la a fanga bɛ bonya kosɛbɛ a ko de la maa minnu kɔni ni olu bɛ tile ko ɲɛdɔn ani fiɲɛ yɛrɛ ta fan minnu b'a munumunu cogo dɔn olu kun ye kangarida kɛ a ko in ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ maakɔrɔbaw ani denmisɛnninw de ma bon jabate k'a dɔn min ni min fɔra waasa tile ka ɲangata bon jabate min fɔra la o dɔnna o k'u jija fiɲɛ bi don ka bɔ kɛ yɔrɔ minnu na denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ko yɔrɔ matarafa o tɛmɛnen kɔfɛ bon jabate minnu mana kɛ k'a fɔ bana b'u la fiɲɛ donni ka bɔliw kan u k'u jija u la bon jabate i k'a dɔn kuma kana bila ji kɔni miniw fɛ u ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye wa fini giriman kana don denmisɛnw na fini min n'a ka fɛngɛ ni fiɲɛ bi don a fɛ o ka don mɔɔw na bon jabate a ko bana dɔw bɛ yen ala m'an kisira i k'a dɔn olu fana juguya kuma ye sisan ye min ye hypertension artérielle bon jabate i k'a dɔn o bi maa minnu na u k'u cogo dɔn dɔgɔtɔrɔ Yakuba Sangare ale directeur section épidémiologique direction générale santé hygiène publique la bon jabate ale y'o kunnafoni di a ko funteni barika mana bonya i k'a dɔn banakɔrɔba dɔw bɛ yen u dalen don u bɛ wuli min ye ɲɔni i k'a dɔn ani a tɔw bon jabate ka taa se méningite ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sanga de sɔrɔ a ko hali tile 2 in na a yera k'a fɔ Bamakɔ ani Gawo a bana yera dɔw la docteur Mamadou Siribe o ye pédiatrie ye pathologique bon jabate k'a dɔn fana ko denmisɛnw ka ɲangata ka bon kosɛbɛ ni bana min kofɔlen filɛ a bɛ denmisɛnw de minɛ kosɛbɛ funteni barika ma bonya o n'a dun ye kelen minɛ a bɛ yɛlɛma a yɛlɛmani ka teli kosɛbɛ min ye ɲɔni ni méningite ye olu kɔni ye bana ye minnu kɔni n'u bɛ keleya ɲɔgɔn na i k'a dɔn a yɛlɛmani fanga ka bon o de la janga to o yɛrɛ fana k'i bɔ yen bon jabate tile barika bonya kojugu a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye sabula kɔsɛ in na min ni min yera a ye min ni min kɛ o dɔnna dɛ sɛbɛn tɔ b'i bolo a ko tile kɔni a gonnalen bɛ bagi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ tile min b'an kunna bi karamɔgɔ daba tun dɔwɛrɛ tɛ min ye changement climatique ko kuma min bɛ da kɔnɔ kabini san caman o de dugu jɛra sabu min kɔni ye san tɛna nacogo la bilen nɛnɛ tɛ bɔ a bɔcogo la bilen karamɔgɔ daba tun min kɔni ye tile de kɔni bɛ ka kɛ gaba min kɔni ye jakungo kɔni an b'o de bunakun kan bi sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali ta bɛ danga mun na bi i bɔra k'a fɔ cogo min na Mali tun famana ka ni ɲɔgɔnna ye sɛbɛnnikɛla ko dugu ma jɛ ka ban kabini sɔgɔmada joona fɛ adamadenw de bɛ ka wɔsi karamɔgɔ daba tun min kɔni ye sunkalo belebeleba in ye an b'o kɔnɔna n'o tɛ min kɔni ye ji ye sa man ka tigɛ ka bɔ maaw da la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maa fila bɛ olu de kɔni ta ka jugu nin ko in na o ye denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw ye o fɔra o maa minnu si bɛ daminɛ san 65 la ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko waati ani waati ye min kɔni ye ji ye u ka min min kɔni ye yɔrɔ ye sa fiɲɛ bɛ don yɔrɔ minnu na u ka ye o yɔrɔ kɔfɔlen kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye funteni yɛrɛ masiba lajɛ kɔlɔlɔ jugu min b'a la o de ye banakɔrɔ a b'olu lawuli
a ko min ye tension ye diabète ye ka taa bila min ye denmisɛnninw ka bana ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen funteni ale kɔlɔlɔw ye karamɔgɔ daba tugura n'a dun k'a fɔ ko ni funteni dagabana in b'an kan bi sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ a ye dankari kɛ maaw la koyi a ko min ye dɔgɔtɔrɔso 2 ye olu wulila ka taa o laseliw kɛ karamɔgɔ daba tugura ni ka t'o ɲɛmaaw fɛ mun ni mun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko u ye taama fɔlɔ min kɛ o de ye k'a ɲɛsin hôpital Gabriel Touré karamɔgɔ daba tugura u taara ye ni ka taa yen mɔgɔw la kuma ɲɔgɔnya maa min y'u bisimila sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ u y'u ka ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Abdurahaminu Mayiga sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Mayiga ale ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Jibrili Keyita bisimila ni k'a da don baara ni baara min bɛ ka k'u ka hôpital kɔnɔna la a ko yen man di ye min ye hôpital Gabriel Touré ye karamɔgɔ daba tugura min kɔni ɲɛmaa filɛ nin ka sɛbɛn bɔ ka da ɲɛkɔrɔ min ye su minnu donna ka don min kɔni morgue kɔnɔna ye ni ka tila k'u salo ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye tile damadɔni dɔrɔn karamɔgɔ daba tugura maa 179 o de su donna morgue kɔnɔ Gabriel Touré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o maa 179 lajɛ a ko maa 50 ɲɔgɔnna bɛ yen karamɔgɔ daba tugura olu kɔni su sɔrɔla tile 2 kɔnɔ n'o ye araba ni kunu alamisa su 50 sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye adamadenw bɛ ka sayaba min kɛ nin waati la a ko dɔwɛrɛ tɛ koyi tile goniya don karamɔgɔ daba tugura sabu n'i ye ko yɛrɛ taabolo lajɛ maa minnu farisogo tɛ se ka nin ko a ko de ka ca kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye maa 179 bɔlen Gabriel Touré la a y'a sen fa tuguni ni ka taa hôpital du Mali la min ye yenkaw fɛnɛ olu ka ɲɛmaa dankan ni o ye docteur Bakari Danbele ale fɛnɛ ye sɛbɛn bɔ k'a da karamɔgɔ daba tugura n'i y'a lajɛ tile 5 ani ɲari su min bɔra olu ka morgue kɔnɔna la maa 70 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ a maakɔrɔw de ka ca karamɔgɔ daba tugura i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ni funteniba in kɔlɔlɔ ye janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u ye min fɔ ka gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ye karamɔgɔ daba tugura kan k'o minɛ i b'a fɔ ko kilisi o de waati ani waati an ka ji min waati ani waati an ka ye fiɲɛma yɔrɔw la funteni bɛ yɔrɔ min na an ka bɔ o yɔrɔ kɔfɔlon kɔnɔ min kɔni ye fiɲɛ bɛ sama yɔrɔ minnu na an ka y'o yɔrɔ kɔfɔlonw la min kɔni ye ji ye k'a funfun an kan finificaman kulu don sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min sɔmina i yɛrɛ la misi kɛra jarati bana dɔ la kana to i yɛrɛ muso kɔnɔ walima i kana i yɛrɛ furakɛ boli ka taa labitani sabu dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn de bɛ banaw nacogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'a kɛra min ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw de bɛ se ka jalatigɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye funteni ye karamɔgɔ daba tugura a ma ban fɔlɔ dɛ nka a ye kɔlɔlɔ ni masiba kɛ Mali kɔnɔ ka ban sabu su min bɛ ka bɔ don o don dan t'o la